de l'Amérique kan. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye. Bi ye sibiridon ye n'o ye mars kalo o tile 23nan ye san 2024. An b'a fɔ o jɛmu kan o kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛn na bi y'a ta ko 473 ye. An bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ ana Bamakɔ n'a laminiw na. An bɛ sɔrɔ fana radio parisien kan n'o ye Tominiya ye 98.8 kan. An bɛ sɔrɔ radio Kumase Buguni mara la ayiwa 92 kan ka sɔrɔ fana Mopti radio Orona la 93.2. Tumutuka an bɛ sɔrɔ 93 kan. Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106.1 kan. A bɛ se k'an sɔrɔ fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page ye VOA Bambara kan. An balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu bɛ k'an mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna nin waati na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye VOA Bambara kan. An ka bi jɛmukan a bɛna tali kɛ jɛmukan min tɛmɛna nin y'a dɔgɔkun 2 ye n'o ye ekɔlidenw ka kalanso tɔnba n'a bɛ wele ko IEM. Basabu a yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye mars kalo ayiwa o tile 13nan na k'u to ɲɔgɔnye la n'o ye fanga cɛkɛdaw ɲɛmɔgɔ ye minisiriw ka ɲɛmɔgɔ mun bɛ kɛ laada la u ye a yamaruya ka ni tɔn nin ci ka bɔ yen barisabu waati kɛra u tun y'u ka baara bɛɛ lajɔ k'o ɲɔngiri k'a da ayiwa kɛlɛ minnu tun bɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ bolofara filaw la min kɛra sababu ye ka maa kelen bɔnɛ a nin na ani ka caman fana jogi o waati kelen na ayiwa mɔgɔ caman wulila k'u kanw di a ko la ko olu tɔɔrɔla ni farinya ni kalanso baw kan sanfɛ kalanso ani duguma bolofaraw fana na nka o hukumu kɔnɔna na famaw ye ni latigɛ nin kɛ nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni latigɛ nin kan caman ko ayiwa a bɛnna dɔw fana bɔra n'o a tɔndenw ka maakɔrɔw ye olu ko ayi a ma diya u ye a man kan fana nka aw yɛrɛ ekɔlidenw kɔrɔw ani minnu bɛ yen sisan denmansaw duguden tɔnw aw ka hakilina ye jumɛn o de kama bi an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ nin kan walasa ka hakili falen kɛ nin ko nin taara yɔrɔ min na barisabu a kɔni cira ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni fɔli duman ye ka kɛnɛ tigɛ yanni an ka kuma di an ka lamɛnnikɛlaw ma ani an ka dunanw fana ma. Zach Prod. Kasoma ufo, kakoro ufo, kademba ufo, kangafan ufo, kanyere fo, ufo. Hadamade, kite foye mogoko, nigara penye, kanajina moko. Mashallah, ni bigadi hapo wa mashallah, ni agena nina nega hapo mashallah, mashallah. Tu sais, c'est pas facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir, ça tu le sais. Ayiwa an balimaw ani wula kokura an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ k'an mafilɛ nin waati nin na Facebook kan n'o ye VOA Bambara page ye n y'a fɔ cogo min na jɛmukan sigilen na an ka bi babu a bɛna tala kɛ Mali sanfɛ kalandenw ka tɔnba n'o ye IEM o cira
furancɛ fanga fɛ marisi kalo o tile 13 san 2024 ayiwa o ɲɔgɔnye la o layidu kɔni taara ni latigɛ nin kɛra waati dɔɔni kɔfɛ ni fama tun ye u ka baaraw bɛɛ lajɔ kalanso kɛnɛdaw bɛɛ kan ani ekɔlisow la nka ka tugu ko minnu kɛra kalanso ninnu na i n'a fɔ u ka tɔndenw ka kulu sigi waati la a yirala k'a fɔ ko maa kelen fagara ka caman jogi o kɛra fɛn min ye maa caman dusu kami o ko la nka bɛɛ tun bɛ hakili b'a la dɔgɔkun 3 la an y'a baro kelen kɛ nin kɛnɛ nin kan an b'a fɔ kan ni ye maa caman ɲininka o hakilina ye min ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko kulu nin kan ka yɛlɛma dɔw fana y'a jira k'a fɔ k'a kan ka ci pewu nka o kɛlen kɔfɛ u ka maakɔrɔw n'o ye tɔnden maakɔrɔw minnu ye ko k'u sen bɛ bɛɛjɛ fanga waati hukumu kɔnɔna na olu caman wulila ka kuma k'olu ko k'a ma bɛn o ma nka denmansaw fana ta bɛ sigida tɔnw n'an b'o wele ko duguden tɔnw société civile olu bɛɛ hakilina o kan ka jaabi nin ko nin na o kama bi an y'a laɲini ka segin a jɛmukan kelen suguya na n'a tako 2nan de ye bi an b'an yɛrɛ ɲininka sisan kalandenw yɛrɛ minnu tun degunnen don minnu tun tɔɔrɔlen don n'a ɲangata b'u kan olu yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni latigɛ min kɛra famaw fɛ aw yɛrɛ an ka lamɛnbagaw aw ko di a ko la bi an b'a ɲini an ka kuma falen kɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma a bɛ lajɛ cogo min na ni sariya ni walima yamaruya ni latigɛra fangaw fɛ cogo min na o la sa minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu kelen fila fu wɛrɛ fila 619 fu kelen fila ani 70 walama a bɛ se ka bataki caman fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ Alexis Kalanbiri bisimila aw yɛrɛ bɛ Alexis dɔn a ma se an ka ɲɛfɔ na bilen ale ye ayiwa kunnafoni gafe sɛbɛn o ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Bamako n'an b'a wele ko Mali Tribune an bɛna an balimamuso wɛrɛ ta fana min ye madame Mɛyiga ayiwa Mɛmuna Garidigo ale ye Mali ayiwa sariyatigɛla ye CNT la nka an b'a daminɛ ni Alexis nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Alexis i ni wula an b'a ni wula somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ n balimakɛ a kɛra fama yɛrɛ a kɛra tile 2 ye tiɲɛ don ayiwa nka an bɛ yɔrɔ min na sisan a ko bɛ ka bugu sabu kabini latigɛ nin taara famaw fɛ n'o ye marisi kalo tile 13 na ka ɲɛsin kalandenw ka tɔnba ma AEM caman bɛ ka kuma sisan ayiwa dɔw fana b'u yɛrɛ ɲininka an ka kɔlɔsiliw la ko munna nin tɔn nin cira ni dun y'a lajɛ bi ko tɛ fagaliw bɛ kɛ sɔgɔliw bɛ kɛ ɲɔgɔn tacɛn bɛ kɛ kalansoba la a maa kelenw tun tɛ yela u kumakan tun tɛ mɛn caman b'u yɛrɛ ɲininka ni denmansaw ka tɔnba n'an b'a wele ko association des parents d'élèves olu tun tununnen don a waati kɔnɔna na wulikajɔw kɛra la dɛ a kuma fɔra n tɛna nkalon tigɛ nka an bɛ yɔrɔ min na sisan mun de bɛ sen na e yɛrɛ ye mun de mɛn kalandenw fanfɛla la duguden tɔn n'o ye société civile ani AEM maakɔrɔ yɛrɛ minnu tun bɛ ayiwa bɔ ka bin na jɛmukan daminɛ waati la kuma b'i bolo Alexis ayiwa lamɛnnikɛlaw bɛɛ ni ɲankuma n bɛ hakɛto kɛ yann'an ka don kuma la ka tugu fɛn dɔ bɛ yen a ka gɛlɛn nka fɔ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye o la sa ne tun b'a fɛ k'a daminɛ ni hakilijigin dɔ ye AEM daminɛna 91 fanfɛla fɛ waati min na kɛlɛ b'a la ka kɛ Musa Tarawele ka taa ani jɛmu fanga ka na ayiwa AEM ye ekɔlidenw ka jɛkulu ye u y'u sen don kɛlɛ la Musa Tarawele talen jɛkulu min sigira sen kan n'a bɛ wele ko CTSP jamana ka fɛn an bɛna furancɛ fanga kɛ cogoya min na AEM sen donn'o la mɔgɔ caman hakili la ko gɛlɛya fɔlɔ daminɛna yen ka tugu mɔgɔ min bɛ degeli la mɔgɔ min ye denmisɛnnin ye mɔgɔ min b'a la ka
baara ni taro sen do jamana maracogo la cɛni daminɛna o ye mɔgɔ caman hakilina ye ayiwa an nana bɔ o la IM nana sira minɛ université bɛna daminɛ tuma min na fɛn bɛɛ bilal'u ka bolo kan olu de bi a kɛra yɛrɛ sa ni olu ko maa min pasera i pasera n'u ko san bi bila yɔrɔ min na a bi bila yen n'u ko lɔkɔli karamɔgɔ min ka baara bi bila o ta bi bila yen n'u ko mɔgɔ min tɛ so sɔrɔ o t'a sɔrɔ a taara kɛ sa université yɛrɛ fɛn bɛɛ b'olu bolo olu de bi so di mɔgɔw ma olu de bi butigi di mɔgɔw ma ka taa IM ɲɛmaaw bɛɛ kɛ nafolotigi ye ani baaradatigiw ye ayiwa o kɔfɛ bɛɛ nana ye k'a fɔ IM kɛra fɛn ye a taara ka bɛɛ bolo dan ka tugu jama b'u kɔ cɛni maloya t'u la ayiwa kabini o waati fɛɛrɛ caman nana ɲini k'a fɔ mun de bɛ se ka kɛ ayiwa min kun nana kɛ dabali min kun sɔrɔla min kun ye caman bɔ IM ka kɔlɔlɔ la o kun ye ka wari sɔrɔ sira minnu kun bilalen d'u ye n'o ye denmisɛnninw ka siyɔrɔko ani kampusi marali a n'o musala koko ye o bɛɛ minɛn'u la o kɛlen an ye san damadɔ kɛ u ka biro kɔrɔw bi sigi jɛkulu bi falen mankan ti bɔ a la nka furancɛ fanga in nanen premier ministre min bɛ yen sisan o nanen a bɛ n'a fɔ o seginna ka fanga d'u ma ka tugu gunungunuka caman kun bɛ tɛmɛ premier ministre yɛrɛ n'u bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ hali u ka ministre yɛrɛ t'a kalama ayiwa gɛlɛya caman nana daminɛ o sira fɛ ayiwa sogo ka pasa muru damanji bamananw ko ko fulaw jo ti ko dɔ la a ti wɛrɛ ci kun bɔ bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko tiɲɛ do gɛlɛya caman b'a la kɔlɔlɔ caman b'a la nka i tɛ se ka ni ekɔlidenw kungo wulila i tɛna se ka kuma ekɔlidenw bɛɛ fɛ kelen kelen fo jɛkulu ka kɛ min bɛ se ka kuma bɛɛ tɔgɔ la ani u jɛra ni min ye yala fura wɛrɛ kun tɛ se ka sɔrɔ wa yala ɲɛ wɛrɛ kun t'a la wa jango yanni bi ka se fura kun sɔrɔla la ni o ye n bɔra ka min fɔ sisan ne kɔni fɛ min kɛra a man ɲɛ u kɔni u kan ka ɲangi ani u kun kan ka ɲangi nka yala a kun sera jagoya la an ka se nin yɔrɔ in na wa ayiwa n'a ma ɲɛ k'an sera nin yɔrɔ in na mun de bɛ se ka kɛ walasa mɔgɔ k'a sɔrɔ jɛkulu k'a sɔrɔ min bɛna kuma ekɔlidenw tɔgɔ la ka tugu an bɛ yɔrɔ min na bi jagoya ye jɛkulu ka kɛ min bɛ se ka kuma ekɔlidenw tɔgɔ la ani min bɛ se ka kuma u bɛɛ nɔ na. ayiwa an balimakɛ i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna kuma di an balimamuso Jɛnɛba Tarawele ma Jɛnɛba i tulo bɛ n na. Awɔ n tulo b'i la. ayiwa i bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan bi baabu a bɛ tali kɛ kalandenw ka tɔnba min cira fangaw fɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn walima ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase ayiwa Alexis ma a ko la i bisimila kuma b'i bolo. Alhamdulilayi rabil alamin. Ɲininkali diyara n ye n bɛ VOA Afrique n b'a auditeur bɛɛ lajɛlen fo. o diyara n ye kosɛbɛ. fɛn o fɛn bɛ Mali la ani Mali kɔ kan n b'a bɛɛ lajɛlen fo. n b'a baarakɛyɔrɔ fana n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Washington. o diyara n ye kosɛbɛ. aw ka plateau ba ninnu aw bɛ minnu invité n b'u bɛɛ lajɛlen fo. o diyara n ye. Mohamed. Tonya de ka di Ala ye. Tiɲɛ de ka di Ala ye anw de ye parents d'élèves ye. anw de ye nin den ninnu wolo. u ka hɛrɛ an'u ka hɛrɛ tana a bɛɛ bɛ anw de kan. anw de taar'u tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la k'u dɛmɛ f'u ka taga bagi sɔrɔ ka taga kulu sanfɛ. sisan a nana kɛ babaliba y'an bolo ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka bɔ la o k'i minɛ IM ko kɛra o de. an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a fɔ ko premier ministre mun bɛ yen sisan k'o de ye nin IM ko in kolokolo o de bɛ ka k'u ladiya walayi maliyɛnw an ka tiɲɛ fɔ nin IM nin tiɲɛnen don IM pourira a mɛnna
ça fait des années même. Ça fait des décennies, on a tient fort. Ça fait des décennies. On a sur le Chagal Makari, premier ministre, ni ayam tienne de dos. Mon fora oredo. Budget, état de déca budget de la ouïe. Donc, ni budget voté câble la décennie. Il va la nata. Bella Delena pour coûter Kalaya là et tout. Uti Kalaya là. Utara Kalale Kama, université de Mona. Où y en a Kalampo. Kanaka, où y a la canne faille. Budget de voter de Douma. Anya me cause tout boubolo. Ou et cantine scolaire non boubolo. En plus au boubolo. Et parking au boubolo. Tout. Finalement, où y a la nana, école coco. Kana ke nafulo nyini yoroi donc non nafulo nyini wakati sera no uka biroi ube so ka bese utanya kwa kama sawosa dematiki do ari be kuli sawosa dematiki do ari be kuli sala unana kara josa an na kayan nere datumina so ande musoni uye kise do ola hadis to kana kise le deni no kono wallahi hadis kise mabo aywa otmana finalement ande ya décider ni ayemi kachi ko fendo ka so mo ma remplacer et on de madame ngolwa aywa parandela vous beu madame Lobo oui mba don aw ye de masaw ye aw ye kele bawke demsunu ka kalanko fanfɛ hakili b'a la i bɛ ka waati la kay mara la i wuli ka jɔ caman kɛ walasa sanfɛ kalanso ka se ka kɛ aw ka maraw kɔnɔ n'aw denw ka dugutaga janba kɛ ka taa fo jamana faaba kɔnɔ o kun kɔnɔ aw ye den masaw ye nka nin waati na caman de bɔra minnu y'a tɔnkɔrɔ maakɔrɔw ye olu ye wuli ka jɔw daminɛ ko min kɛra nin ye a lahalalen tɛ a man kan famaw fɛ k'a fɔ k'u bɛ nin jɛkulu ci bari sabu n'i y'a lajɛ Bali jɛmu faga waati sigili la olu AEM y'a sigi bolo dɔ ye o kama ko min kɛra a ma bɛn olu fɛ welekan jumɛn b'e bolo k'a laci o maa minnu ma bi minnu bɛ k'a fɔ ko famaw ka latigɛ nin a ma bɛn olu ma. O ɲininkali diyara n ye parce que an ɲɛ b'a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka a voix lever minnu bɛ ka k'u kan kɔrɔta k'a fɔ ko AEM in cili ma bɛn parce que ko AEM de ye l'AEM a contribué à la démocratie en 92-91 u bɛ ka k'o kuma minnu fɔ donc anw yɛrɛ kɔni anw ma efebaya la koyi ni soulèvement in na démocratie in natuma soulèvement mun kɛra ni écoledenw y'a participer écoledenw tun manipulelen de don écoledenw u ye écoledenw de kɛ u ka kɛlɛkɛbere ka écoledenw utiliser ka se ka Musa Traoré la bi donc Musa Traoré binnen u nana wuli sa ka ŋamaki k'u yɛrɛ kɛ sebatigiw ye fɛn o fɛn filɛ nin y'a fɔ la a bɛɛ ye AEM écoleden kɔrɔw de ye AEM écoleden kɔrɔw de don donc olu yɛrɛ y'u profiter o ko in de la dɛ ka fɛn caman sɔrɔ jamana ko in na o tuma na vraiment trop c'est trop trop c'est trop kunun tiɲɛ ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye bi ta kɛra fagali de ye u bɛ fagali de la anw tɛ se anw b'a fɛ k'an den wolo ka taga n'u ye école la ko ni birotigi sera k'olu ka sa nous on n'est pas d'accord an ma sɔn bi an ma sɔn sini Assimi y'a ka responsabilité ta a ka continuer sur cette lancée AEM bɛ ci de ni fɛnkɛ bɛ yen nɔ ni mun bɛ kuma o tɔgɔya la parents d'élèves bɛ yen o parents d'élèves de ka bureau bɛ sigi sisan ni mun bɛ yen nɔ olu de b'a ɲɛfɔ faamaw ye olu de ni professeurs b'a kuma fɔ k'a fɔ ko AEM ka to yen nɔ toujours san o san u ka an denw faga minnu sen ma taa n'u bolo ma taa ko la u b'olu de faga san o san o tuma na mun de don terroristes de don wa. Ayiwa balimamuso terroristes de don il faut appeler le chat par son nom. Ayiwa unité ne bolo nin ye AEM kura ye mun nalen filɛ nin ye sisan terroristes de don donc anw fana Assimi fana nalen don terroriste tɛ se ka mara an sen kɔrɔ c'est pas possible. unité o la u tɛ se ka mara an sen kɔrɔ o anw de y'u wolo n'u ko k'u tɛ to mara kɔnɔ u tɛ to anw ka mara kɔnɔ u tɛ to état ka mara kɔnɔ k'u yɛrɛ ma bila ni mun y'u diya san o san u b'o de kɛ a tɛ bɛn a tɛ bɛn de a tɛ bɛn sini. Ayiwa unité o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa nin ye madame Jɛnɛba Lobo Traoré ka bɔ Kati Kayi Bulɔnba o ɲɛmɔgɔ don ani sigida
ton ɲɛmɔgɔ de do fana sisan an bɛna kuma di an balimamuso Maimuna Tugarama ka bɔ Bamako Maimuna i ni wula Nsanula Ture i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ sen na ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan an balimamuso madame Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi Bulamba o ɲɛmɔgɔ do a tun bɛ hakilinaw di sisan famaw ka latigɛ min ka ɲɛsin denmisɛnninw ka sanfɛ kalanso tɔnba n'o ye AEM ma e yɛrɛ ko di nin ko ninnu na e ye mun de faamuya nin latigɛ nin na ok mɛ lamɛnbaga bɛɛ fo o diyara an ye ni ye ne ɲininka ne ko tare je dis félicitations à la transition ni AEM ci ko in ne ye nin fɔ a bɛ san damadɔ bɔ quand Asedou Sine était ministre de l'enseignement supérieur, nous voilà ni maligna ko éducation nga AEM ci. Donc on est mako ni weni meneda. AEM de la ne de menacer ne tara uno fait. Willa ne kama ne ko ngombe procès tante donc on yo ko viden fa ne ko ya kara bara ne nden ta ka bokulu sanfe ka bolini de ka ta école privée là. Bon, au milieu, il y a comme vu mon engagement, je lutte contre l'inégalité. À l'instant, à Kerasa Fantan, au lieu de Tokulu Sanfen, à ma tête de c'est pas qu'un m'a comme l'école, mais un boule IMD, ne boule IMD, une day, quand un million sera école privée la câble. Ni yanda ka mirima fo ayami chili nye na kanye fo kanye voilà je dis Asimu ayeton wa position c'est ça qu'on appelle les vrais leaders à qui tu décides tu assumes assumez vos décisions ayam yera kada créer mal la tuguni parce que ayam on se demande ayam kutew Manu Boramumbe Blauniako, I am new Yebo Moshibatiku. Vu leur âge, ici, quand la cour de nous, c'est-à-dire Kenyan Mounou Blale, mais il y a fait de quoi. Donc, n'arrêtez pas pour lui, faut Anthony Dona, faut qu'on fasse. Comme il faut dire encore à la transition, merci, ni man jigisi al-Sakata m'a dit école cola. Oui, décision pour la mise en examen, bébé kaka tchoyala. Oyan jigisi meni, ayam chile ne jigito fa. Mali mena nyanabo. Parce que Mali, jamana signora Demson de jamana signora Kalande. Ou monumbi ou taforu ku tafo ana machine la mais qu'ils assument et que on continue. Et on vaincra vraiment Jamana Imbenaja. I am Chili, voilà où merci beaucoup à ce gouvernement qui a pu vraiment assumer. Aywa ini te balamso ni jara ko sebe aywa ni tuye an balamso Maimuna Tungara n'ale muso jekulu nyama ka bo Bamako sigida la sisan an bɛna kuma di an balamso Maria Josema n'ale fana muso ton ɲɛmɔgɔ dɔ ye ka bɔ aywa Mali la kɛrɛnkɛrɛn na aywa balimamuso Maria i tulo bɛ n na ayiwa Ture do ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma denmisɛnninw ka tɔnba n'o ye kalandenw ka tɔnba ye AEM u cira fanga fɛ furancɛ fanga fɛ nka a bɛ komi a ko nin a ma diya maa caman ye jamana kɔnɔ dɔw ko tare nka a maa caman bɛ yen dogola tɛ bilen barisabu u bɔra u y'u kan wuli k'olu ma jɛ n'a ye barisabu a man kan nka e yɛrɛ den masa ye ayiwa i bɛ sigida tɔnw caman na ani musojɛkulu la e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ ni fangalamɔgɔw ka latigɛni kan ka ɲɛsin denmisɛnninw ka tɔnba nin ma a ye Chili Mamadou kuma diyara n ye i ni ce ne ye a mɛn don min na ne ja tigɛra bi ne ye Chili ko mɛn AEM Chili ko mɛn don min ne siranna allo n tulo b'i la ne siranna ka da mun kan sinya min tun bɛ AEM bolo mɔgɔ tun tɛ se ka kuma ne siranna quoi ni siranko jugu ne yɛrɛ n ye n sigi fɔlɔ ka n kirin ka lajɛ min bɛ ka fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ don fɔ o don de y'u yɛrɛ ka déclaration mɛn n ka sɔrɔ k'a faamu c'était tellement traumatisant que muso bɔra Maimuna bɔra k'a fɔ ni den bɛ kulu sanfɛ Mohamed bɛ jɔrɔ de fo ka taa a jigin k'a sigi so
i bɛ siran parce que mun bɛna kɛ e t'a dɔn donc vraiment ni gouvernement yɛrɛ sera k'a sen da yɔrɔ la ka nin ko ninnu bɛɛ bɔ jamana kɔnɔ ka denmisɛnninw ka hɔrɔnya segin u yɛrɛ ma ka fantandenw ka hɔrɔnya segin u yɛrɛ ma u ka se k'u ka kalan kɛ paisiblement Mamɛdi a bɛ kɛ koba ye jamana kɔnɔ yɛrɛma bɛ don ko caman na dɛ hali a bɛ se ka éducation denmisɛnninw ka ladamu a bɛ se k'a nɔgɔya parce que denmisɛnninw kun bolo dalen bɛ jamana bɛ k'i bolo da fanga min kan o tun ye AM de ye fanga wɛrɛ tun bɛ denmisɛnninw bolo min tɛ mɔgɔkɔrɔbaw ka fanga ye donc i y'a ye k'an to o cogoya la ladamu ayiwa a bɛ komi allo i tulo bɛ n na ayiwa a bɛ komi nɛgɛjuru tigɛra an balimamuso Maria Jose bolo ayiwa an balimakɛ Modibo Sogodogo ale b'an bolo ka bɔ Mali la Modibo i ni wula allo aba ama nula somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ so la ayiwa an ni Maria Jose tun bɛ kuma na sisan ayiwa kuma tigɛra a bolo an bɛ tila k'a laɲini n'an sera k'a sɔrɔ an bɛ ka kuma AM ka cili de kan Mali famaw fɛ i b'i mabɔ mankan yɔrɔ la dɔɔni nka aw yɛrɛ denmisɛnnin kunda aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni latigɛ min taara furancɛ fanga fɛ mars kalo o tile 13nan na Alexis Kalambre fana b'an bolo kɛnɛ kan ni ɲininkali b'i bolo k'a lasa ma i bisimila ok donc an bɛ VOA mɔgɔw fo an b'a fɔ aw ka baara ni aw ka cɛsiri la o diyara n ye kosɛbɛ aw ka invité fana Alexis Kalambre c'est quelqu'un très respecté au Mali an b'a fo kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ a tulo b'i la donc juste pour vous dire que AM problème c'est un peu complexe a problème mun de don a dissolution a kan ka analyser ka se niveau dɔ la parce que école ye domaine dɔ ye mɔgɔ bɛ masa bɛ école bila ka i den bila ka taa école la walasa i hakili ka sigi parce que a bɛ an hakili la ni denw bɛ écoliso la o ye protégelen don mais ni a nana kɛ ko denw bɛ école la i yɛrɛ bɛ siran écoliso mana kɛ siranya fɛn ye a ka gɛlɛ parents bolo kosɛbɛ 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 donc an dun bɛ jamana min na bi anw bɛ ka vie insécurité kɔnɔ déjà bon parents bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra tuguni ko écoliso fana ni kalankɛyɔrɔ kɛra siranya fɛn fana ye tuguni an bɛna anw komi ka an jami bon nin ko in bɛ cogo min na ne yɛrɛ hakili la a bɛ se ka peut-être que mɔgɔ tɛ den ni koliji bɛɛ fili a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛ cogo min na ni futinɛ tɛ bɔ a la a bɛ se ka lakilen o cogo la mais vraiment ka AM ko lajɛ k'a redresser n'a ma ɲɛ k'a bɛ to a k'a redresser ka reformater ka modalité wɛrɛw don a kɔrɔ tuguni ka tagabolo wɛrɛw don a kɔrɔ k'a élargi avec d'autres personnes. Et pour le moment, moi, je pense que ni a fɔra ko AM dissolution kɛra k'a cira. Bon, peut-être que c'est pour un laps de temps en attendant que o ka réflexion ka kan k'a lajɛ a bɛ se ka dilan cogo mun na. Sinon, je pense que quel qu'en soit alpha fɛn dɔ kɔni bɛna bila école ka niveau la mun bɛ kɛ écoledenw ka tɔgɔsi ni o ye ka lumière ye walasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min parce que école fana tɛ se ka taga nin fɛn ninnu kɔ. Mais vraiment, école fana mana kɛ siranya fɛn ça c'est autre chose. Yeah. Donc de telle sorte que les deux côtés, parents d'élèves, écoledenw, autorités, bɛɛ ka jɛn k'a lajɛ a ko bɛ ɲɛ cogo min na mun tɛ digi bɛɛ la k'a baara kɛ o hukumu kɔnɔna na o ye ne hakilina ye. Ayiwa awa n tulo b'i la nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ mɛn n'o ye Alexis Kalambre Alexis i bɔra ka kɔrɔfɔkan ninnu bɛɛ mɛn an balimamuso madame Jɛnɛba Lobo Traoré ale ni Maimuna Tunkara ka fara Maria Jose kan olu bɛɛ kumana o yɔrɔ la nka caman b'u yɛrɛ ɲininka k'i tɛ se ka nin ko nin bɛɛ turu da kalandenw bari sabu denmasaw ka tɔn fana bɛ yen n'an b'a wele ko association des parents d'élèves Mali la
tiɲɛ dɔ y'a yira ko fangaba t'u bolo kan bɛrɛ t'u bolo ka fara sigida tɔn kan duguden tɔn n'o ye société civile yɛrɛ kan Alexis e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla la bɛɛ ko fɛn fila n'i y'a jateminɛ lɔbɔ kumana ni dusu ye kosɛbɛ nka ale yɛrɛ ka hamina ye min ye o jaabi tun bɛ a ka kuma kɔnɔ ka tugu a yɛrɛ y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan olu taara mobili kuraw di IEM mɔgɔw ma taara V8 kuraw d'u ma ekɔlidenw de don baarakɛda tɛ fɛn tɛ nka n'i taara ekɔliden ka taa mobili kuraw ta ka d'a ma ayiwa ne bɛ dugu ma ne yɛrɛ moto ko ka gɛlɛn ma ka taa kalanyɔrɔ la nka n b'a ye ni n sera ka don biro la ayiwa n ka diɲɛlatigɛ dilan na ni n bɛ bese ta ni n bɛ marifa ta n'o kɛ ayiwa o ye fɔlɔ ye IEM kɛra fɛn o fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ de y'u ka ye ayiwa a ma bɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka k'i bɛ ekɔlidenw diinɛ ɲini k'i bɛ denmisɛnnin diinɛ ɲini i ka baara ye k'a labɛn a kan ka min kɛ Modibo y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ an kan ka min kɛ o ye k'u dɛmɛ ka kalan kɛ ani k'u kolon u ka adamadenya ni mɔgɔya sira ta nka an ka baara tɛ k'u diinɛ ɲini IEM kɛra fɛn o fɛn ye mɔgɔw de nɔ don ka tugu n y'a fɔ cogoya min na ni wari sɔrɔ siradaw tora u ye ni u sen donna fɛn na u sen man ka don min na ayiwa ni e donna IEM biro la e ka diɲɛlatigɛ dilanna k'a sɔrɔ e ma tila kalan na fɔlɔ y'a dɔn kɔni a bɛ bese ta kun bɔ a bɛ marifa ta kun bɔ ayiwa ne kɔni fɛ ni wari sɔrɔ sira ninnu kun minɛ n'u la k'a fɔ a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka kalan kɛ n'a bi kɛlɛ min kɛ o ye a ka kɛlɛ kɛ a ka kalanso ɲɛnama sɔrɔ a ka karamɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ ani a ka siyɔrɔ ɲɛnamaw sɔrɔ n'u ka kɛlɛ kun dann'o ma a tɛ se bese ta ma a tɛ se marifa ta ma nka n'i y'a selen o ma fɛn wɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la o fɛn wɛrɛ in dun tɛ b'u yɛrɛ kunna jamana ɲɛmɔgɔ de b'a la ka d'u ma lɔbɔ y'a fɔ kuma la an ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ka taa V8 kura di ekɔlidenw ma yala Mali kɔnɔ baarakɛyɔrɔ tɛ yen nin nɔ ni a ko tɛ minnu na wa yala IEM de ta ka gɛlɛn wa wali minnu bɛ fɛn na faso ka baara la olu de ta ka gɛlɛn tiɲɛ don ko caman kɛra tiɲɛ don IEM tiɲɛni kɛ nka u bilala sira kan ani yanni mɔgɔw k'u ɲɛ bilen bɔ olu diinɛ ɲini ayiwa a ka gɛlɛn ko suko ni dugusajɛ cɛ e ka na i yɛrɛ fɛn min kɛ wali i sen donna min cɛnni na ka na kɛ i n'a fɔ denmisɛnninw dɔrɔn de nɔ don kuma in b'o yɔrɔ dɔrɔn de nɔfɛ k'a fɔ IEM cɛnni kɛ nka IEM kelen nɔ tɛ o ye fɔlɔ ye filanan fura wɛrɛ bi sɔrɔ a la ka tugu a dabali b'an yɛrɛ de bolo bolo min ye sidon mɔna o bolo bɛ se k'a bɔ sabanan o ye k'a fɔ a kɛra cogo o cogo an ka maa sɔrɔ ekɔli la ani minnu bɛ se ka kuma ani min bɛ se ka kuma denmisɛnninw bɛɛ tɔgɔ la. Ayiwa n'i y'a lajɛ fana kalandenw ka ko nin na maa minnu wulila n'o ye ekɔli kalanden ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ye minnu tun bɛ IEM na olu bɛ ka min fɔ n ye mɔgɔ m'a fɔ ko nkalon don sa nka e bolo o waati nin n'o ye san 1991 bɛɛjɛ fanga sigicogo waati la o ni bi tɛ kelen san 30 kɔ kɔfɛ o ŋaniyaw ni lahajuya minnu taara ekɔlidenw fɛ o tɛ kelen u tɛ hali sira kelen fɛ e bɛ se k'a ɲɛfɔ cogo jumɛn kalanden min taara san 4 kalan kama sanfɛ kalanso la o bɛ se ka kɛ san 6 san 7 ko foyi tɛ nata min bɛ o yɔrɔ la wari min bɛ sɔrɔ yen sariyaw yɛrɛ la kalanso faamaw minnu bɛ yen olu bɛ se ka mun de kɛ fɛɛrɛ jumɛn latigɛra o yɔrɔ la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen u tilala kalan na nka u bɛ yen hali bi kalansow kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn o si tɛ ekɔlidenw nɔ ye n'i y'a jateminɛ i bɛ taa denmisɛnnin dɔw hakili ka di setu sɔmɔw ye ka taa ekɔli pirive saraw ye dɔw bɛ to gouvernement ka ekɔli la u hakili ka di nka u ma pase u ma redoubler u bɛ san 4 san 3 kɛ kilasi kelen kɔnɔ
o tɛ ekɔlidenw nɔ ye filanan i mana jateminɛ ekɔlidenw mana wuli k'a fɔ an t'a fɛ ka kalan kɛ nin waati o bɛ to ten o tɛ ekɔlidenw nɔ ye n y'o de fɔ fanga ka ɲi ko bɛɛ la denmisɛnnin min lamɔna tuma min na a bɛ ɲɛbilenni dɔrɔn de dɔn ayiwa ni ɲɛmɔgɔ ta kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔ ta kɛra k'i bɛ denmisɛnninw diinɛ ɲini i bɛ ko bɛɛ tiɲɛ ka tugu o t'i ka baara ye o t'i u dɛmɛ ni sira ye denmisɛnninw n'i b'a fɛ k'i u dɛmɛ f'i k'u kolon f'i ka ɲɛbilen bɔ u la nka tiɲɛ don ni kɔni y'a jateminɛ ayiwa an ka kalan ne fɛ kuma kan ka kɛ yɔrɔ min kan ni hakili jagabɔ kan ka kɛ yɔrɔ min kan o ye san bi kɛ cogo di o ye fantandenw bi kalan cogo jumɛn na ka tugu bi na wari t'i bolo k'i den bila ka taa ekɔli prive la ni a ma kɛ kunnaja ye a b'i décourager a yɛrɛ ma ka tugu dɔ dan ekɔli la wari b'o fa bolo o y'o bila ka taa ekɔli prive la e bɛ to ekɔli publique la ayiwa e bɛ san 3 kɛ kilasi kelen kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ i ka fugariya ye ka sɔrɔ a ma k'i ka fɛn dɔnbaliya ye ka tugu simplement maîtres ma na maîtres ye grève kɛ wali grève dɔ kɛra min y'a to kalan ma se ka kɛ ayiwa fɛn o fɛn bi ekɔli la gɛlɛya la ne fɛ ekɔlidenw nɔ tɛ ɲɛmɔgɔ de ma u jɔ u jɔyɔrɔ la wali ɲɛmɔgɔw tora ekɔlidenw diinɛ ɲinini na ka na ni gɛlɛya dɔw ye caman y'o fɔ mɛnɛ ayiwa sisan an bɛna tulo kɔrɛ bɔ ka sɔrɔ ka sigi ka na kuma di an ka lamɛnnikɛlaw ma aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa an ka foli b'an lamɛnbaaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu bɛ k'an mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna Facebook kan n'o ye VOA Bambara page aw bɛ an b'a fɔ jɛmukan da hali bi VOA Bambara kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ an fɛ yan ni sɛngɛ 40 ye o ɲɔgɔnna bɛ yan sisan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na ayiwa a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fan kan 001 202 619 02 72 to dunkan na 0 2 1 2 0 wɛrɛ 2 wɔɔrɔ 19 fu 1 2 ani 70 ye sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka lamɛnbagaw ma ani an ka dunankɛ min b'an bolo n'o ye Alexis Kalanbiri ye an bɛ taa Bamako n'an balimamuso Aminata Yatara ale bɛ nɛgɛjuru kan Aminata i ni wula nse Mohamed yɛrɛ n'u la ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen nɔ i yɛrɛ dun ayiwa an bɛ Ala tanu babu bɛ min kan bi an bɛ ka kuma kalandenw ka tɔnba n'o ye IAM n'a cira Mali furancɛ fanga fɛ o don n'o ye mars kalo o tile 13 ye
caman bɛ ka kuma nin waati na dɔw ko tare nka a ma diya maa caman ye e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye fanga ka latigɛ nin na ka ɲɛsin denmisɛnninw ka ayiwa tɔnba nin ma n'o ye AEM i bisimila. I ce i ka kuma la ɲininkali la disons n'i y'a ta ka jateminɛ AEM kun sigira kun dɔ kama a sigira wagati min na ne ye denmisɛnnin ye n bɛ se k'a fɔ a sigira ka sɔrɔ ne tɛ yen mais an bɔra minnu kalama ekɔlidenya tagabolo fɛ an ye fɛn camanw ye mun y'an siran AEM ɲɛ bi k'a mɛn k'a fɔ ko gouvernement y'a décidé ka AEM latunu ne kɔni fɛ kibaruya ɲuman no wa n b'a ɲɛfɔ fɛnɛ kun min kama ne bolo hakilina ɲuman no n'i y'a jateminɛ bi an ka ekɔlisow kɛlen no delinkan mara yɔrɔw de maramafɛnw de bɛ denmisɛnninw bolo tɔgɔ ɲini kama yɛrɛ yira kama alors que fɔlɔ la a sigira dɔwɛrɛ tɛ ka ekɔlidenw ka droits défend walasa kalan ka se ka kɛ condition ɲɛnamaw la mais o ma kɛ u ka baara ye tagalen ɲɛfɛ donc ni mɔgɔ ɲinɛna i nakun kɔ o temps i ka bila sira ɲuman kan n'i m'o mɛn a ka fɔ ɲɛna fɛnɛ ko jɛ kɛr'i ma o ɲɔgɔn tɛ parce que n bɛ segin k'a fɔ AEM sigira wagati min na mɔgɔ caman ni tora ekɔliso kow ni fɛnw na mɔgɔ caman tanyana mɔgɔ caman kɛra nujuratɔw ye u ka manamanakɛlaw sababuya la ekɔliso daw la bon n'i ye o sabagatɔw ta k'u compter bi a ka can fo ka taga fɔ k'a dama tɛmɛra ekɔlidenya tɛ k'a fɔ k'i taara tɔgɔ ɲini na ou bien i tagara fɛn ɲini na mais n'i ye an ka AEM mɔgɔw caman ta minnu sigira a groupew la ekɔlisow la o au niveau de l'enseignement supérieur même au niveau des universités n'i y'a ta ka o yɔrɔ ninnu lajɛ dɔw bɛ se ka to yen nɔ san 8 san 10 u tɛ passe u tɛ taa ka bɔ yen nɔ dɔwɛrɛ tɛ parce que u ɲinɛn'u nakun kɔ u bɛ ka ɲɛtaga min sɔrɔ u ka baara tagabolo la u tɛ k'o sɔrɔ ekɔlidenya yɛrɛ la donc ni fɛn dabɔra ekɔlidenw ka droit min kama o tɛ ka laɲini ka bato tuguni mɔgɔ yɛrɛ ka sira t'o la tuguni donc bi kɔni ne bolo nin ye kibaruya ɲuman ye k'a fɔ ko AEM tɛ yen tuguni o ka fisa ni u bɛ ka kɛwale jugu minnu kɛ ekɔliso daw la. Ayiwa nin diyara kosɛbɛ Aminata i ni ce an ka foli b'i ye ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an balimamuso Maria Jose ma kuma tun tigɛra a la waati nin na ka sɔrɔ a ma tila ka hakilinaw ɲɛfɔli la Maria i ni wula kura la i bɛ hakɛ to nɛgɛjuru tun tigɛra caman fɔra i kɔfɛ kɔrɔfɔ na n t'a dɔn n'i y'a bɛɛ tɔmɔ sa nka an bɛ yɔrɔ min na caman y'a jira k'a fɔ ko nin bɔnɛ min bɛ masiba min bɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛla sanfɛ kalansow ni dugumataw kɔnɔna na a turu tɛ se ka da kalandenw kan barisabu n'i y'a lajɛ denmansaw fana jɔyɔrɔ b'o yɔrɔ la n'o ye u ka tɔnba min ye association des parents d'élèves ani dugudentɔnw yɛrɛ société civile k'u si ma u m'u jɔyɔrɔ fa e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la barisabu aw ye denmansaw ye kuma b'i bolo. I b'a dɔn ni ko wulila cogoya dɔ la mɔgɔ jalakita ka ca kosɛbɛ effectivement mɔgɔ jalakita ka ca ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko tiɲɛliba min bɛ kɛ ko kɔnɔ o tɛ kɛ o fɔlɔ AEM tun tɛ tan a tun tɛ ten ENC de tun bɛ yen non seulement ekɔlidenw tun bɛ kalan kɛ u b'a ɲini teliyala ka bɔ ekɔliso la ka ko wɛrɛ kɛ mais ninnu an yɛrɛ ma dɔn mentalité min bɛ ninnu na ninnu nana ni wari ɲini de ye ani fanga fasunya dɔ u yɛrɛ ka kɛ fauteuil kɔnɔmɔgɔ dɔ ye k'u placer garanw fɛ bon o bɛɛ i y'a fɔ cogoya min na o bɛɛ kɛra ka mɔgɔw sigilen to bɛɛ y'o ye parce que n'i ye fanga di denmisɛnnin ma a tɛ dan don a la o tiɲɛli bɛ kɛ o dun tiɲɛli yɛrɛ de ka bon n'a nafa ye donc fanga de dir'u ma don ne yɛrɛ y'a mɛn k'a cira ne y'a f'i ye ne jatigɛra de ne siranna parce que san bi joli ko min bɛ sen na mɔgɔ si ma se k'i da don a ko la ne k'a mɛn k'a cira ne kabakoyara ne siranna ne ko est ce que tiɲɛ don parce que dabalibanko de don
a tun bɛ denmansa camanba de kɔnɔ nin fɛn in ka bɔ yen denw ka se ka kalan kɛ nin fɛn ka bɔ yen jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ nin fɛn ka bɔ yen hakilisigi kan ka na ekɔli la mais ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'o kɛ f'o kɛra sisan ne kɔni ne b'a fɔ n'i ye parent 100 labɔ ka jɔ bi 89 b'a f'i ma ko a diyara ye o b'a f'i ma k'a diyara ye parce que a bɛ na ni basigi ye ekɔliso la quoi ekɔli tun kɛra i b'i da bi sini min bɛna kɛ i t'a dɔn i den ɲuman bɛna k'i den na wa kɛlɛ de bɛna kɛ wa mɛtiri dɔ de bɛna bugɔ wa a kɛra i t'a dɔn que sera demain adamadenw kun b'u da i t'a dɔn ekɔliso kɔnɔna na donc an bɛ barika da a kɛbagaw ye n'a sera ka mɔgɔ kana intervention kɛ nin ka to ta an ka denmisɛnninw bilasira dɔɔnin quoi ayiwa balimamuso i ni ce i bisimila hali bi Amérique gun kan an ka foli b'i ye k'an bɛn waati wɛrɛ la inshallah ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Alphonse Konare ma ka bɔ Bamakɔ Alphonse i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ n na ayiwa a kɛra fama ye dɛ o tun kɛra tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa kuma b'i bolo allo Alphonse ayiwa allo ayiwa an bɛ segin ka na Amérique yan kɛrɛnkɛrɛnnenya New York la ni sigida la n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale b'an bolo ale ayiwa ekɔlidenw ka tɔn maakɔrɔ dɔ ye ka bɔ New York a bɛna hakilina fana d'a ma Abu i ni wula ayiwa i bisimila kuma b'i bolo n tɛna don ɲɛfɔba la i bɔra ka kuma b'i bolo n ka foli bɛ yan ɲɛnamɛ tila bɛɛ lajɛlen bisimila monsieur Touré problème ni a fɔra k'a cira o kɔrɔ tɛ ko ekɔlidenw tɛna an ka gurupuw tɛna sigi tuguni k'a fɔ parce que diɲɛ taabolo kabini diɲɛ sigilen bɛ sen kan ekɔlidenw fo syndicat dɔ ka k'u bolo i n'a fɔ tɔw min b'u ka hakɛw ɲini quoi mais a bɛ sigi de ni kan dɔ de ye min bɛ ni a ye nin sigi cogo ye parce que an tɛ don détail la i ka invité n ka foli b'a ye Alexis Kalanberi a ye min fɔ maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ problème source bɔra yɔrɔ min na k'o ye kabini CTSP kan ye an bɛɛ sɔnnen ma musalaka foyi t'o la o pouvoir dun fana mɔgɔ minnu fana tun b'o kɔfɛ n y'o f'i ɲɛna siɲɛ dɔ in na o ye Alpha Ɲuman Mariko de ye date foyi t'o la an tɛna segin o kan maintenant u bɛ groupe kura de groupe ye sigi ne yɛrɛ tun ye min fɔ u ka na ni UNAM ye kabarali su bonya tɔgɔ bonyali kama o ye kelen filanan a n'a statut n'a règlement ka espace scolaire kɔnɔna la ekɔlidenw ka kalankɛyɔrɔ ni u ka parking ko ni fɛn bɛɛ wari nafolo ɲini fɛn ni ko bɛɛ de b'u bolo problème a solution ka nɔgɔn n'o tɛ mɔgɔ si m'a fɔ ko groupe kana sigi ko min ekɔlidenw tɛ fa bon minnu bɛ kuma caman na nin ye ko wari u bɛ ka yɔrɔw ci u y'a daminɛ sema ka fɛnw ɲagami u bɛ ka comme tubabu b'a fɔ kɔnɔ ka confondre vitesse et précipitation de ye ka u kana fɛnw da ɲɔgɔn ma en même temps ni c'est différent bɛɛ parent d'élève tɛ mɔgɔ la min hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin ma diya mɔgɔ min ye donc u bɛ groupe kura de sigi ka statut règlement kɛ ekɔlidenw ka fɛn ye u bɛ se ka marche yɛrɛ kɛ e yɛrɛ b'a dɔn hali ka ne to INEM na hali marche la ne tun tɛ kasi fɛ n tun bɛ lutter siɲɛ dɔ la j'ai failli me faire lyncher k'a fɔ n ko jigisɛmɛ ni journaliste ni fɛn ninnu cili la hakili b'a la mɛnɛ o waati la u bɛ wele ko sanpɛrɛn ko ye Musa mɔgɔ ye ayiwa y'a o kɔni donc o de ka bɔ a la k'o de bɔ a la u b'u ka droit défend hali bureau min dir'u ma nin ye mobili ko ni fɛn u ka nin bɛɛ de bɔ a la quoi k'a kɛ i n'a fɔ INEM tun bɛ cogo min na fɔlɔ voilà o de ye ne ka kuma ye quoi ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ n tila ka fɔ kuma la quoi o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa yanni n ka kuma di Alphonse Konare ma n bɛna ɲininkali dɔ kɛ an ka dunankɛ na n'o ye Alexis n'i y'a lajɛ san kelen nin kɔnɔna na politiki jɛkulu kelen o cira ayiwa kalata kɔlɔsibagaw dɔw olu ka jɛkulu dɔw fana o cira ka fara sigida tɔn jɛkuluw kan n'o ye société civile ye o ɲɔgɔn 3 fana cira ni semas b'o o jɛkulu cɛla nka ni Alphonse tilara n b'a fɛ i ka laɲini d'an ma mun bɛ sen na fanga fɛ ni jɛkulu caman min bɛ ka ci ani k'u datugu jamana kɔnɔna na
ayiwa an bɛ kuma di Alphonse ma. Alphonse i bisimila. Ouais, i bisimila, kuma b'i bolo. Voilà, ne bɛ se ka min fɔ, ne bɛ jamana ɲɛmaaw fo, u ye min kɛ nin ye, a nin dabilalen a diyara ne ye fo k'a fɔ a to ten. Sabula i b'a sɔrɔ a sigira wagati min a sigira gɛlɛya dɔ de kama, n'a kan ka kɛ nafa ye. Donc n'a tɛ k'o nafa ɲɛ bilen fo a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya. Donc n'o dabilara yɛrɛ min diyara ne ye kosɛbɛ de y'o ye. A dabilara a diyara ne ye fo k'a fɔ a to ten. Sabula a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya n'a nafa ye. Ayiwa i Konare nin diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Alexis Kalamri ma. Alexis n bɔra k'i ɲininka sisan lahalaya min bɛ jamana kɔnɔ kabini furanse fanga sigira olu ka haminakoba min ye lakanabaliya jamana kɔnɔ nka nin san kelen nin kɔnɔna na a tɛ san kelen bɔ barisabu a daminɛna salon an ma se o kalo ma jɛkulu caman bɛ ka ci Mali kɔnɔ caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ayiwa mun de bɛ sen na laɲini ye ka ninnu bɛɛ ci cogo min na mun don kuma tɛna se ka kɛ bilen dɛ wa ŋaniya wɛrɛw de bɛ fangalamɔgɔw bolo o ko ninnu na nka e yɛrɛ aw minnu bɛ ayiwa kunnafoni di yɔrɔ fan fɛ aw ye mun de faamuya latigɛ minnu bɛ ka ta nin san kelen in kɔnɔna na ka ɲɛsin sigida tɔnw ma ani politiki jɛkulu min ka fara sisan ekɔlidenw ka jɛkulu min fana cira kan e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la. A ko fila don mɔgɔ minnu b'an kunna sisan sɔrɔdasiw don olu ma deli kuma falen-falenba la ayiwa nka ne fɛ ka jɛkulu ci o ti a fura ye ka tugu ni an ye jɛkulu sigi an b'a sigi ni hamina dɔ de ye an b'a sigi ni fɛn hakilina dɔ de ye i ye jɔkili to yen o y'a ci o hakilina banna nka ni jɛkulu bɛ yen fɛn o fɛn bi kɛ i b'a kalama i b'a ye i b'a kodɔn nka n'i ye jɛkulu ci ayiwa lala an ka ɲɔgɔn yew kɛ an na tɛmɛ n'an ka baaraw ye nka e tɛna bɔ a foyi kalama jamana tɛna bɔ a kalama nka ne kɔni fɛ min don k'a to bɛɛ k'i ta kɛ kɛnɛ kan min don ni min ka ɲi tiɲɛ don sariya kan ka bonya nka fɛn bɛɛ kɔni o tɛ fura ye ka tugu mɔgɔw to yen u ka baara kɛ n'u hakilinaw ye hakilina kelen tɛ jamana jɔ kurun kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen ye nka dɔ fɛ an ka taa nin fɛ dɔ fɛ an ka taa nin fɛ n'i ye mɔgɔw lamɛn n'i ye mɔgɔw taasira dɔn a b'i dɛmɛ kosɛbɛ nka ni min miirina ni ne ta tɛ kelen o ta man ɲi wali o tɛ ŋaniya ɲumantigiya ye o tɛ fura ye ayiwa fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ ka dɔ fɔ min ni hakilina tɛ kelen ye an k'o lajɛ an k'o mɛn ani an ka o lajɛ a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ o ni an ta min ka fisa min ye maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila. Ayiwa Alexis n bɛna kuma d'i ma i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Sanba Tarawele ale bɛ nɛgɛ kan Sanba i ni wula. a ni wula Mamadi. I bisimila. Saha. Ayiwa mun bɛ palan kɔnɔ denmisɛnnin kunda ka ɲɛsin IM ka cili nin ma. Bon denmisɛnnin kunda n bɛ fɔ fɔlɔ n bɛ Alexis fɔ. O diyara n ye i ni ce o la. Ani fɛn fɛn bɔra ka kuma denmisɛnnin kunda n bɛ se ka fɔ a ye min b'an bolo bi a kun ka k'a kun ka ci walasa ka labɛnni kura wɛrɛ di a ma a kun ka k'a kun ka ci mun na ni i sera ekɔlidenw fɛ i kan ka ekɔliden dalen de sɔrɔ livuru ni kayew ni kɛrɛw ni bikiw cɛ la i kan ka sunɔgɔlen sɔrɔ de cɛ la ka dilan kan mais anw ta nin kɛ sisan i b'a sɔrɔ ekɔlidenw de bɛ sunɔgɔ marifaw ni muru sanfɛ olu bɛ dilan jukɔrɔ i bɛ n'a fɔ ekɔliden gɛrɛ donc anw ka AEM nin kɛra o ye n'i y'a jateminɛ kɛ a fɔ ko jamana denmisɛnninw ye siniɲɛsigi ye jamana denmisɛnninw ye siniɲɛsigi min don denmisɛnninya bɛ tɛmɛ kalan fana fɛ mais n'i ye an ka bi jateminɛ kɛ k'a daminɛ ekɔliso dugumana fo ka taa bila université la kalan minnu bɛ kɛ kalan tɛ ko kalan sinsinnen don bilen parce que mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kan ka se ekɔlidenw defan ni fɛn b'an jɛ ni fɛn b'an jɛ o mɔgɔw tɛ yen k'o baara in kɛ bilen olu na taara sanfɛ mɔgɔ la i n'a fɔ sanfɛmɔgɔw fana y'u bolo ala sisi y'a fɔ cogo min sanfɛmɔgɔw fana ye u bolo bɔ o nɔfɛ ka nataw fana na
donc i b'a sɔrɔ misaliya la hali na ni ɲɔgɔn na a ye mu dirigeant minnu bɛ yen hali n'a tigilamɔgɔ tilala kalan na ko a kɛra donna politiki kɔnɔ ko a kɛra ɲɛmɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ a t'a kɛɲɛ ka violence kɛ pour que a k'a ka laɲini dɔw sɔrɔ a t'a kɛɲɛ fiyewu fiyewu donc bi a ye mun cile n bɛ se k'a fɔ a cile diyara n ye mais o kana kɛ a kana kɛ ko a cira ko nin y'a bannen bɔgɔbɔgɔ parce que n'a ye jateminɛ kɛ a kan ka labɛn tuguni a sigi kuma kun minnu kama k'o kun k'olu hakilinaw wele ka na tuguni donc labɛnba de bɛ se ka kɛ nin ye parents d'élèves kelen ninnu bɛ yen ekɔlidenw bɛ se ka mɔgɔ dɔw labɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ dɔw labɔ ka se ka fɔ kɛ ka jɛkulu wɛrɛ bila sen kan jɛkulu min ni o bɛ se ka hali bɛ ka ekɔlidenw ka hakɛ défend parce que dɔ bɔra k'a fɔ tuguni jɛkulu tɛ se ka ko défenba t'a la a ka droit dɔw ko défenba tɛ a la donc ni se ka fɔ ka hakilina kura di a ma hakilina kura min b'a la jamana mɔgɔw tɛna na u wele ka vieux d'u ma waribaw tɛna na d'u ma u ka baara ka kɛ dɔrɔn ka ekɔlidenw ka hakɛ défend walasa ekɔlidenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ ayiwa i ni ce o la maa wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru kan sanba i ni ce o la ayiwa an bɛna an balimakɛ kulubalilakaw dɔ ta n'o ye Mohamed Kulubali ka bɔ Bamakɔ Mohamed kuma b'i bolo oui ani wula ani yan kuma ni wagati ayiwa dakuru ɲɛ kelen na e hakilina ye jumɛn de ekɔlidenw ka tɔnba min ye a ye o cira fangaw fɛ e ko di bon sisan nɔ actuellement ni yɛrɛ jamanadenw fanbaw ɲininka surtout sifinnakaw an étudiant ninnu ni ekɔlidenw i b'a ye en général a jalen no presque 70% des étudiants je ne dirais pas a tɔgɔ i n'a fɔ 100 sara la 70 ɲɔgɔn kan n t'a n'a fɔ ko a bɛ 80 90 ninnu bɔ mais IM cili a diyara mɔgɔw ye i n'a fɔ a kɔlɔlɔ fana ka bon dɔɔnin quoi parce que n'i y'a lajɛ cogo dɔ la information minnu ni fɛn minnu bɛ di ani orientation ninnu ni fɛn ninnu université ninnu kow la i b'a ye jɔdaba b'a la parce que u bɛ groupe dɔw créer an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe kan en même temps u bɛ to ka information passer ani orientation minnu ni fɛn minnu u b'an orienter o la maintenant sisan nɔ déjà n'u nana IM ci sûrement i bɛ taa sɔrɔ u bɛna les responsables dɔw ni a tɔgɔ salle président dɔw ɲini minnu bɛ se k'o kɛ mais en tout cas IM ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la étudiants yɛrɛ caman yɛrɛ b'a fɔ a kɛra degun yɛrɛ parce que a y'a ka objectif n'a ka laɲini bɛɛ bila parce que IM ko yɛrɛ nana kɛ dɛlɛnganya ye ani a tɔgɔ mɔgɔ bagabaga ye en général yɛrɛ i ni ce o la Kulubali waati sera i ni ce o la n diyara ye kosɛbɛ i ni ce ayiwa an bɛna kuma laban di Alexis ma Alexis an bɛ yɔrɔ min na sisan a ko ɲagaminen don n k'e bolo don n'a nata la mun na kɛ kuma b'i bolo dakuru ɲɛ la ayiwa min kɛra sisan tiɲɛ don a kɛra kaban ayiwa ni mɔgɔw kun ɲininkara an kunna jɛ ka dabali ɲini ani ka fɛn fɔ min kunna lala kɛ fura ye nka n'a ma ɲɛ k'a cira ayiwa segili kɔ yɛrɛ man ɲi tuguni segili kɔ man ɲi segili kɔ ka gɛlɛn ka tugu a bɛna kɛ i n'a fɔ dɔ gayina dɔ kan ayiwa fura min kɔni b'a la fɔ jɛkulu ka sigi a ka sigi ni kan kura ye a ka sigi ekɔlidenw ka ɲɛta kama k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ma sen don a la k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ma kɛ a ka bolo kɔnɔfɛn ye walasa k'a yɛrɛ ka kɛlɛw kɛ ayiwa a ma daga fiyewu ko mɔgɔ ka taa mobili di ekɔlidenw ma a ma daga fiyewu ko i ka taa ekɔliden jɛkulu bila baara wɛrɛ la wali ka taa nafolo d'u ma wali k'u dɛmɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ kalan ye min tɛ kalan sira ye ayiwa an ka foli bɛ Alexis ani an balimaw ni balimamuso fɛn fɛn tun b'an ka jɛmukan kɛnɛ kan bi an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu tun b'a kan mafilɛ Facebook la fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka VOA Bambara page an ka foli bɛ aw bɛɛ ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Nicolas Vici bolo ni jɛmukan lasara ma ne yɛrɛ fɛ Mohamed Touré ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ aw ni ce aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la aw ni ce aw ka tulomajɔ la